Kalo juma fɔlɔ Sheku Amadu Sidibe Baniko Amadu ale ni a ka kalandenw bɛ wuli ni ka tasi bila kɛ an ka banbagatɔ ye. A bɛ fɔ min ma ko ziyara. Ni juin kalo in ta bɛɛ labɛn kɛra ka ban ni ka bɛn juma natɔ n'o bɛ bɛn juin kalo tile 3 san 2022 ma. N'a bɛ kɛ Sheku Amadu Sidibe yɛrɛ ka Zawiya la Muntugula Farada sabu ɲuman na. A kɛn bɛ ka labɛn ta ni ziyara kɔnɔna la n'o ye mɔgɔdamu sigi ye. A y'a ŋaniya a ka kalanden dɔw k'a daminɛ a ka Banikɔ kalanbulon Joyila kalanbulon fo ka na se Muntugula Farada kalanbulon ma k'a ka kalanden dɔw kɔni ta ni ka olu kɛ mɔgɔdamu ye. O baaraw bɛɛ bolodan bɛɛ ni ziyara in kɔni tɛmɛna ka ban. Ni baara in bɛ kɛ o kɔnɔnaw la. Don kelen pe wa yɔrɔ kelen pe jumadon juin kalo tile 3 san 2022 Sheku Amadu Sidibe ka Zawiya la Muntugula Farada sabu ɲuman na. Aw bɛɛ lajɛlen bisimilalen don ni ka na an ka jɛ ka tasi bila kɛ an ka banbagatɔ ye min bɛ kɛ hakilinajigi an na u ma. Salamu alaikum warahmatullahi wa taala wa barakatuh.